Banba ni ale y'an ka seko ni dɔnko tigilamaa ye, sinafɔ don Falaye. Ale de ko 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 n'a tigi de bɛ yaala, ba n'a kɔnɔ ko, sɛ fana n'a kɔnɔ ko, ko ko ni a tigi de bɛ yaala. Falaye, bi min ye diɲɛ sɔrɔ bosonbaw ye, min ye diɲɛ jateminɛlikɛlaw ye, minnu ye diɲɛ suguba taamabaw ye, minnu ye kɔlɔsilikɛlaw ni sɔgɔbɛ sɔgɔbɛlikɛlaw ye kunnafonidiko ta nasira fɛ, u ko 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 min bɛ senna bi, k'o ye diɲɛ kɛlɛba sabanan k'a daminɛnen don ka ban. Falaye, bi sɔgɔma in na, an bɛna na kuma Iran kan, ka kuma Chine kan, nansarala jamanaw n'a b'a fɔ ma ko Europe, an na kuma olu kan. Falaye, États-Unis, an tɛna ɲinɛ o kɔ, Irisi kɛrɛbɛ tɛ, min ye arabu jamanaw ye. Falaye, bi bi in na, an na kuma an yɛrɛ kan, sabula nin si tɛ ka kɛ an yɛrɛ kɔ koyi. An b'a daminɛ ni min ye fɔlɔ, o ye k'a fɔ maaw k'a bɔ u hakili la pewu k'a jira k'a fɔ ko min ye diɲɛ kɛlɛba sabanan ye, Falaye, k'a ko daminɛna. Maa dɔw bɛna n'a fɔ k'a fɔ ko olu ɲɛ tɛ a la, sabula kɛlɛ fila fɔlɔ minnu kɛra, Falaye, ni o ye kɛlɛba fɔlɔ ni kɛlɛba filanan ye, an ye mun ye kɛlɛba fɔlɔ la, Falaye? O ye sɔrɔdasiw olu ka ɲɔgɔn kerun ka mugu ci ɲɔgɔn na, bɛɛ lajɛlen ɲɛ gɛn ɲɛ ŋɛn, i ka yɔrɔ filɛ, n ka yɔrɔ filɛ, an y'o ye ka tɛmɛ. Kɛlɛba filanan nana kɛ mun ye? O taara ka ɲɛsin jamana kelen ma k'o fanga ban, sabula o tun bɛ ka maaw ka usines ci, ka maaw ka fɛnw tiɲɛ, ka se ka maaw yɛrɛ bila min ye su place la. Falaye, u fanga ka se ka o dɔgɔya, kɛlɛba filanan ye tali kɛ o la. Kɛlɛ min bɛ bi, Falaye, ale yen dɛ, nka kɛlɛ ka jugu ni diɲɛnatigɛ kɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye, o ye sɔrɔ ni dɔdanbolo sɔrɔ, o yakubali kɛlɛ, o de bɛ senna bi. N'i y'a ta k'a ye, e maa min tɛ fɛn faamu, a bɛ kɛ ɲɛna ko kɛlɛ tɛ yen. A kɛlɛ bɛ taa sira jumɛn fɛ, Falaye? Ɲangini ka ɲɛsin bato ma minnu bɛ taa taji ta, ka drone kɛ ka min ye pétrole dilanyɔrɔ k'olu lahalaki, walima k'i ka pétrole minɛ k'a to kwaji sanfɛ, min ye ka kuran tigɛ i la, ka ji tigɛ i la, ka musaka tigɛ i la, k'i ka sɔrɔ tigɛ k'a bɛrɛbɛn, k'a fɔ ko min ye américains ye, i ka sanni kɛ n'olu ka wari ye. Falaye, Falaye, fɛn kelen bɛ yen, an b'o fɔ maaw ye, u k'o faamu: américains ka wari, a sɛbɛnnen don a sanfɛ de k'olu dalen don Ala la, "In God we trust". O mana kun fɛ dɛ, jateminɛ de nana n'o ye. Tuma dɔ la, hali n'o sɛbɛnnen don anw ka wariw kan dɛ, ɔhɔ, dolari a fanga gundo dɔ y'o ye. Bi mun bɛ yen k'i ka dɔdanbolo sɔrɔ ndaraki ka b'i bolo fanga la, se la, wulikajɔ ni cɛsiri la, k'a jira k'a fɔ ko se foyi t'i ye, n'i bɛ se ko la, i ka wuli k'i jɔ. An kun delilen don kɛlɛ mun na, Falaye, o kɛlɛ ɲɔgɔnko tɛ yen tuguni. Sisan kɛlɛ bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn? Détroit d'Ormuz kɔnɔna na, détroit de Malacca kɔnɔna na, min ye pétrole tɛmɛsiraw ye, bɔlɔlɔ sira ale bɛ sinsin mun ye, n'o ye câble internet ye, kwaji jukɔrɔlaw la. Kɛlɛw bɛ ka kɛ océan olu de sanfɛla la. Falaye, kɛlɛ min bɛ senna, a ye man di, a faamuya man di, nka a bɛ ka kɛ maa minnu fɛ ani maa minnu bɛ k'a ko kɛ, u y'a faamuya. Munna nin kɛlɛ in bɛ senna, Falaye? An ka taa kɔfɛ dɔɔnin pour mun yɛrɛ la. Min ye américains ye, olu wulila ka t'u suuru Iran kan. Falaye, diɲɛ juru min bɛ Amérique la bi, miliyari 39 dolari wari la, Amérique kan ka o de sara, nka san o san, miliyari 1 ka taa se miliyari 2000 ma, u bɛ o de tɔnɔmada yaasa ka se k'u ka tɔnɔkan tɔnɔ k'ale yakubaya. Ni maa min ma nin faamu, i tɛ se ka ko caman faamu, sabula n'a fɔra ko ka jago kɛ, jago kɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, fɛɛrɛ foyi tɛ Amérique bolo bi a bɛ se k'a ka juru in sara cogo min na. Falaye, o de la sa, wulikajɔ ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛlen n'u fɛ yaasa u ka bankiw kana dafiri, u ka tɔnɔkan tɔnɔ kana tiɲɛ, min ye u ka musakaw ye, a ka se k'u ka jamanadenw labɔ. Américains ma dan o ma koyi, u ye wulikajɔ kɛ cogoya sugu bɛɛ la, sabula n'i y'a ye k'a fɔ bi u wulilen don k'u jɔ, u y'a ye k'a fɔ ko Chine jamana ale wulila a mɛnna, sabula Chinois fɛ yen bi, Falaye, nin y'a san 30 ye Américains ka usine baw bɛ baara kɛ yen de. O kɔlɔlɔ nana kɛ mun ye? Amérique yɛrɛ nana ye sa k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, n'olu ma dɔn seri ɲama kɔrɔ, u ta ye a ɲagama ye. O dun tɛna se ka kɛ ten. O la sa, u ka degun, u ka sɔrɔw, u bɛ se ka wari sɔrɔ cogo min na teliya la, u y'a fɛɛrɛw da k'a jateminɛw bɛɛ lajɛlen kɛ. Kuran ni maa min bɛ o sɔrɔ, Falaye, diɲɛ kɔnɔ, n'o o b'i sagoya la, i bɛ se ka diɲɛ mara. O de la bi, i m'a ye détroit d'Ormuz kɛlɛ tɛ se ka ban, i m'a ye tuma caman pétrole ko ni tajiko kɛlɛ bɛ senna fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Iran kɛlɛkunba yɛrɛ ye mun ye? Min ye détroit d'Ormuz ye, a ka se ka kɛ Américains sago la. O la sa, nansarala jamanaw olu na jagoya sa ka min ye gazi san jagoya la, n'o ye Américains ka gazi ye. O fana tɛmɛnen kɔfɛ tuguni, Falaye, saba ka taa se naani ɲɔgɔnna ma. Min ye gazi min bɛ san irisilakaw fɛ, o sɔngɔ bɛ gɛlɛya n'o ye kosɛbɛ. Nka a bɛna taa min ye lamerikɛnw ye, u ye nin fɛɛrɛ in tigɛ ka min ye nansara jamanaw k'olu gɔndɛrɛ jagoya la yaasa u ka se ka taji san. Taji, ale de bɛ kɛ fɛn bɛɛ ye, ale bɛ kɛ kuran ye, ale bɛ bayɛlɛma, ale bɛ mɔbiliw boli, ale bɛ motɛriw boli, wa ale de bɛ fana min ye gaziw ni fɛn tɔw bɛɛ lajɛlen, ale de b'olu bɛɛ lajɛlen sankɔrɔma ta. Falaye, ni amerikɛnw ye détroit d'Ormuz sɔrɔ k'a bila u naga kɔrɔ, bɛɛ na sanni kɛ u fɛ. Wa i bɛ sanni k'u fɛ, i t'a k'u fɛ i ka wari la dɛ, i b'a k'u fɛ dolari la jagoya ni fin, sabula olu b'a fɛ dolari de ka to sanfɛ hali bi. Ko ni maa minnu sigilen don ko géopolitique, Falaye, min bɛ senna bi diɲɛ kɔnɔ, ko min ye diɲɛ sɔrɔ jatebaw ka jate de ɲaamitɔ don u bolo ka bɔ amerikaw fɛ yen. Trump, ale ma n'a kun fɛ dɛ. A bɛ maa caman ɲɛna ko Trump ko a tɛ ko kalama, walima a bɛ dɔw ɲɛna k'a fɔ ko a jɔsen tɛ ngolo fa, Falaye. Nka Trump ye fɛɛrɛ ɲɛnamaba de sɔrɔlen amerikɛnw bolo min bɛ se ka nin waleya ninnu kɛ, sabula min ye Bill Clinton ye, Trump filɛ ka min kɛ, a tɛ se k'a kɛ, Bush tɛ se k'a kɛ, Obama tɛ se k'a kɛ, Biden tɛna se k'a kɛ. N'u y'a kɛ diɲɛ maana wuli kama ka min ye misirijugu wele u la k'a fɔ ko nin t'u taabolo, nin t'u dabolo ye, Trump b'a kɛ parakata, a tɛ siran. Min ye Iran ye, a bɛ to o kɛlɛ tigɛ o la k'o ka bato tɛmɛsiraw k'olu ngalamuti. Min ye Trump ye, a bɛ Haïti ja siran. Min ye Canada ye, a bɛ kɛlɛ tigɛ o la, a bɛ wuli ka taa Maduro minɛ. Nin bɛɛ lajɛlen kɛkun ye mun ye, Falaye? Pétrole. Wa kɔsa in na, Maduro minɛli la, u y'a ye k'a fɔ min ye Chine jamana ye, ale ye musaka min don o yɔrɔ la, a darawuli ka bon yaasa a ka sɔrɔ bɛ se ka yakubaya cogo min. N'u ye Maduro minɛ, Chine bɛ jagoya ka pétrole san u fɛ, Falaye. O sanni jagoyali, a tɛ san ni chinois wari ye zen dɛ. N'o y'a sɔrɔ Maduro tun b'a fɔ ko wari o wari mana na, américain ta, a bɛ san ni dolari ye, sabula olu tɔnɔkan tɔnɔ bɛ jigin olu yɛrɛ ka kɛsu kɔnɔna na. Kɛlɛ min filɛ senna nin ye, ni nansaralakaw ka ko jateminɛlaw y'a jira k'a fɔ ko guerre mondiale sabanan n'o, Falaye. Farafinna, an fɛ yan, jɛkulu minnu sigilen don, kunnafonidila minnu fana bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ, olu fana ko ko troisième guerre mondiale jugumanba de don, ko sabula min ye Amérique jamana ye, ale ye nansara jamanaw kun fo jagoya la olu ka t'u bolo da Irisi ka wari dolari miliyari 200 a n'a kunkanfɛn kan san 2022. O min minɛn'u fɛ, Américains tilara k'a ɲini u fɛ tuguni u kana sɔn fiyewu ka taji san Irisi fɛ, Falaye. Irisi ka taji dilanyɔrɔ k'o halaki, ka tila k'a fɔ ko Irisi yɛrɛ de y'o halaki, i ka sɔrɔ kɛyɔrɔ, i ka musaka sɔrɔ yɔrɔ, i ka tɔnɔkantɔnɔw yakuba yɔrɔ, ko mɔgɔ bɛ se k'o kɛ cogo bi? Bi a kɔlɔlɔ nana kɛ mun ye? Américains, pétrole bɛ olu de bolo. A se foyi tɛ yen bi ka se ka fɛn sigi sen kan min bɛ se ka nin daraki ka bɔ u bolo, Falaye. Ko n'an y'an sigi ka diɲɛ filɛ, ko kɛlɛ tɛ sen na, ko ni kɛlɛ in de bɛ sen na. I ɲɛ bɛ kɛlɛ o kɛlɛ la, a bɛɛ lajɛlen kɛkun ye Amérique kana dafiri. Ko wa ko a bɛ maa minnu ɲɛna ko Donald Trump bɛ k'a fɔ ko troisième mandat k'a tɛ se ka sigi sen kan, k'u ka t'u ci la Trump wa. Ko diɲɛ magobatigi minnu b'a kɔfɛ, n'olu y'a ye k'a fɔ ko a bɛ se ka olu ka baara kɛ Wall Street la, ko foyi m'a to n'u ma na n'a ye. Wa ko min ye Chine ye, ko maa tɛ se k'i jigi da ale ka, Falaye. Ale bɛ jago kɛ ni diɲɛ bɛɛ ye, ani Israéliens bɛ jago kɛ, ani arabu jamanaw bɛ jago kɛ, ani Amérique jamanaw bɛ jago kɛ, ani min ye farajɛla jamanaw ni farafinna jamanaw bɛɛ lajɛlen bɛ jago kɛ. Ale ni Turquie kɔni, olu ta kɔni kɛlen don, bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ka jago kɛ n'u ye. Wa u yɛrɛ bolo b'a bɛɛ lajɛlen na. Ko kɛlɛ minnu filɛ senna nin, maa caman ɲɛna k'a bɛna Venezuela bɔ bolo la, ko Chine bɛ mada kɔrɔ dɔn ni o balawu ye, sabula balawu o kɔlɔlɔntan tɛ, o bɛna ale mago sa. Bi u na sɔn sa ka taji san Américains dungɔda la. Nka Amérique fana sigilen don mun kan, Falaye? Sobon bɛ ka caya, baarakɛbaliya bɛ ka caya, fɔnkɔɲɔgɔnkɔ bɛ ka caya. Min ye jamana yɛrɛ taa siraw ye, a magoɲɛminɛnw na, a yɛrɛ sinsinnen don fɛn minnu kan, n'u dɔnnen don n'olu ye, usines minnu bɛ ka segin, denmisɛnninw bɛ ka sobon fisaya ni olu baaraw ye, ko kɔlɔlɔntan tɛ. Trump ka troisième mandat ko mankan mana wuli, ko maaw bɛ sɔn ka jigin carré kɔnɔ, ko nka ko sɔrɔdasiw tɛ dɛ. Maa minnu bɛna jigin zen, o ye maaw ye, maa minnu bɛna hakɛbatigiw, olu ka sɔrɔ olu dafa. Ko nin de ye troisième guerre mondiale ye, Amérique kɛlen don ka min wuli bi. Wa maa si tun tɛ se k'a kɛ ni Donald Trump tɛ.